Ko an balimakɛ dɔ ka bɔ Abijan, ko a ko ale ye iridu dɔ bila ale yɛrɛ kan, don o don a b'o iridu kɛ siɲɛ 1000. N'a tɛ se ka nin kɛ, a b'a kɛ ni kɔlɔsi de ye. O bɛ cogo di? Bon, ka iridu bila i yɛrɛ kan ka hakɛ sigi a la, u b'a fɔ nin de ma alibidiyatun idafiya. U b'a fɔ ninnu alibidiya. Zikiru, o bɛ sariya kɔnɔ. Wa azkurullaha kasira, wa azkurullaha kasira, wazkuruni azkurukum, o ka ca kuranna kɔnɔ. Jikiru bɛ yen, o lesiri bɛ kuranna kɔnɔ, o bɛ sunna kɔnɔ. Jikiru sariya don, mais ka hakɛ dɔ sigi i yɛrɛ ye, ciden ma hakɛ sigi jikiru min na, n yɛrɛ ka hakɛ dɔ sigi n yɛrɛ ye, don o don ka nin kɛ, bidiya don. Jikiri lesiri ye sunna ye dɛ, sariya de don, mais e ye hakɛ min sigi i yɛrɛ ye, u b'a fɔ nin de ma albidiyatu idafiya. Sunna dɔ bɛ yen, sariya dɔ bɛ yen, mais e ye bidiya dɔ fara kan. Donc nin tɛ daga a tigi ye, nin ye bidiya de ye, a k'a dabila. Ciden ye jikiru minnu fɔ sɔgɔma, a k'a wasa don olu la. Wula fɛ, a ko a ka jikiru minnu fɔ, a ko olu fɔ. A ye hakɛ fɔ min na, komi subahanala 33 ninnu, a k'o da olu la. Mais a yɛrɛ kana jikiru si, a yɛrɛ kana hakɛ sigi a yɛrɛ ye ni silamɛya sariya ma hakɛ sigi min ye. O ye bida ye, lesiri t'o la. Hali n'o bɛ a b'o kɛ su su, baraji t'a la o la, a k'o to yen. Ahan. Bon, min ye saliji ye, ko yala n'i sera sufe min na, i b'a tereke tereke kosɛbɛ? A fɔr'i ye de dɔrɔn, i k'a ko de dɔrɔn siɲɛ kelen ou bien siɲɛ fila ou bien siɲɛ saba. Sufe bɛɛ de ye kelen ye, i b'a ko dɔrɔn. Koli de fɔra i ye, mais a tereke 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 kosɛbɛ, o ma f'u ye. Fɔli koli de fɔra, siɲɛ kelen ou bien siɲɛ fila ou bien siɲɛ saba, i k'a ko o la. Ahan. Ko ni yala wasu wasu bɛ mɔgɔ la, duwawu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen wa? Bon, cɛba dɔ y'a fɔ ciden ye ko ni ale donna sali la, ko a bɛ wasu wasu, hari a bɛ min sali, a t'a dɔn hakɛ min don. Ciden ko ye sɛtanɛ sugu de, u b'a fɔ a ma kunjabu. A ko n'i donna sali la, i ye kabaru fili i numan na, i ka tu kɛ, i tɛ daji bɔ, i k'a fɔ allahumma inni, i k'a fɔ auzubillahi mina shaitani razim min hamujihi wa nafasihi wa nafuqihi. A ko i ka nin fɔ, auzubillahi mina shaitani razim min hamujihi wa nafuqihi wa nafasihi. A ko i ka nin duwawu fɔ. Sɛba ko ale ye nin duwawu in fɔ, ko wasu wasu taara ka bɔ ale bolo. Ah. Bon, ko yala mɔgɔ min bɛ baraji sun kɛ kalo la, e yɛrɛ ka tile saba i k'o sigi yɛrɛ ye, mais i t'a kɛ ɛwa tan ni maana 13nan ni 14 ni 15nan ten. Bon, min ye kalo kalo tile saba sun, ni e ye i ka sun kɛ ka bɛn yɔrɔ yɔrɔ ma, i ye sunna in sɔrɔ. An ba Aïssatou ko kalo kalo tile saba sun, ko ciden delila ka tile saba in sun kalo 10 fɔlɔ la, a delila ka tile saba in sun 10 camancɛ la, a delila ka tile saba in sun kalo 10 laban in na, 13, 14, 15. Ciden ye nin bɛɛ kɛ. N'i ye tile in saba in sun yɔrɔ o yɔrɔ, i ye sunna sɔrɔ. Mais e yɛrɛ de kana donw kɛrɛkɛrɛ ko bɛ fasamantiya kow la, k'olu kɛrɛkɛrɛ k'u b'o sun, lesiri t'o la. Mais ni e bɛ baara dɔ de la ani e ka lahala, komi e yɛrɛ y'a dɔn 13 ni 14 ni 15, o bɛ n sɔngɔlalen sɔrɔ, 10 fɔlɔ ni tile saba de bɛ wa n fɛrɛlen sɔrɔ, n b'u sun, baasi t'o la. Mais k'a to k'a kɛrɛkɛrɛ de k'a sigi yɛrɛ ye kalo o kalo fo ni tile saba ka ne ka ninnu de sun, an ye bidiyati dafiya min fɔ, a bɛ don o yɔrɔ la. Kana don su don kɛrɛkɛrɛya i yɛrɛ ye. N'i ka sundon kɔni bɛnna don minnu na, o kɛra 10 ni fɔlɔ la, o kɛra 10 camancɛ o, o kɛra 10 laban ye, i ye sunna in sɔrɔ. Mais ɲuman ye mun ye? A yamuli bidi, 13, 14, 15, ɲuman ye ninnu de, ninnu de ka fasamantiya, ninnu fana ka fasamantiya ka bɔ ka tɛmɛ kalo yɔrɔ tile saba wɛrɛ kan. Ah. Bon, ko dɔ ko terrain b'ale bolo, yala e b'a fɛ k'a kɛ sarakati jariya, a ka di misiri de ma ou bien a ka di balima fantan de ma? E yɛrɛ de bɛ masalaha lajɛ ninnu na. Ah ah. Bon, ko an ko kutuba la, sun bɛ mɔgɔ ka junubu misɛnw yafa, ko junububaw bɛ cogo di? Ciden ko salawatul khams wa ramadan ramadan wal jumatu ila al juma wal umratu ila al umra mukaffiratu lima bainahunna ija ujtinibati al kabair. Ciden de ka kuma y'o ye. A ye a ko farida salli ni farida salli cɛ, juma ni juma cɛ, umura ni umura cɛ, sun minnu filɛ nin ye, mukaffiratu lima bainahunna iza ujtinibatil kabairi. Ciden ko ninnu min ye ka junubu minnu ko minnu tɛmɛna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, u b'a yafa n'i yɛrɛ kɔlɔsi junububa ma. Junububa min filɛ, junububaw filɛ k'a fɔ alimura ni alimura u bɛ farida salli minnu bɛ salli, olu tɛ junububaw yafa dɛ. Junububa kɔni fo i ka tuubi ka bɔ o la dɛ. Junububa tawbatan nasuha, i bɛ kɔnɔnajɛya tuubu de kɛ ka bɔ junububa la. Junubu yafa minnu fɔra sun ninnu nɔfɛ tɛ, ani awa sunkalo awa nafila ninnu nɔfɛ tɛ, a kan bɛ junubu misɛn de ma. Bɛ ciden tuma min ciden ye nin junubu yafaw fɔ, a ko ija ujtinibati alikabari, a ko n'i yɛrɛ kɔlɔsi junububa ma dɛ. Junububa tɛ yafa fo i ka tuubi dɛ. Ah. Ko u kana Bon, nin ka kuma laɲini dɔrɔn, a bɛ kɔrɔya kɛ ka taa jamakulu dɔ de ma, u bɛ bidiya de kan, bidiya mɔgɔw de don wa dɔw bɛ sunnamɔgɔw yɛrɛ nani. Bon, komi sunkalo natɔ filɛ, o mɔgɔ sugu de y'a ɲini olu fɛ ko i kana sali n'u ye, ko ale ka taa sali n'u ye, k'o bɛ cogo di? N'i taara sali n'u ye, u bɛ bidiya min na, n'i bɛ se ka jɛya u ye, k'u wele ka na sunna ma, k'u wele ka na tawhidi ma, k'u wele ka na sunna ma, u bɛ bidiya min na, k'a ka bidiya bange u ye, ka tiɲɛ u ye, ka lagosi u ye. N'i bɛ se k'o kɛ, taa sali n'u ye, silamɛya masalaha bɛ nin na, parce que nin bɛ komi weleli de. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ni e taara, e bɛ sali de, e bɛ taa sali n'u ye, wari minnu bɛ ta ka d'i ma de, n kun ka jifa fa ou bien n ka dumuni sɔrɔ ye, e tɛ se ka tawhidi fɔ ye, i tɛ se ka sunna fɔ ye, i tɛ se ka bidiya minnu b'a la, u tɛ se ka lagosi, kana taa sali ye dɛ. N'i taara sali ye, u bɛ bidiya min na, i kɛr'u dɛmɛbaga ye bidiya la. Wala taawanu alal ismi wal udwan, kana taa far'u kan dɛ. N'i yɛrɛ y'a dɔn ni n taara far'u kan ka taa sali n'u ye, n bɛ se k'u wele ka na tawhidi ni sunna ma, u bɛ bidiya min na ka lagosi, taa i ko tiɲɛ f'u ye. Silamɛya masalaha bɛ nin na. Hali n'u ma sɔn, huja jɔr'u kan. N'i yɛrɛ y'a dɔn hali n'i yɛrɛ i b'a kɛ ka wajuli ni nasiha min ka taa kɛ ka fɛn ɲa u ye, kana sali n'u ye, taa sali sunna misiriw la. Balima sunna mɔgɔw de ka fara ɲɔgɔn kan sunna la, a ka ɲɔgɔn giriya ka ɲɔgɔn jama caya, a ka ɲɔgɔn giriya ka ɲɔgɔn jama caya. Ne b'o de fɔ, sunna ni bida tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Silamɛya sariya ma don jamana kɔnɔ, o b'an cɛ la, fanga t'an na, fanga bɛ nkalon de la jamana kɔnɔ ka tɛmɛ tiɲɛ kan, an tɛ se k'u gɛn k'o b'an cɛ la. Mais e yɛrɛ kana taa far'u yɛrɛ u kan, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min, n'e seko t'a la, e tɛ se k'u gɛn, o ye jamana taabolo ye. Mais e yɛrɛ ka t'u sɛgɛrɛ u ka so kɔnɔ ko n bɛ taa sali n'u ye, o tɛ daga ye dɛ. Fo an y'a fɔ cogo min, n'i bɛ se k'u wele ka nasiha k'u ye, i taara sali n'u ye ni weleli ni nasiha de, baasi tɛ nin na. Mais ni e taara, e tɛ se k'u wele, e tɛ se ka nasiha kɛ, ou bien i ye nasiha kɛ, u m'u ka nasiha minɛ, bɔ u cɛ la. I ma bɔ o la, i ka taa fara sunnamɔgɔw kan. Nafolo kana to n'i b'u nɔfɛ, dumuni kana to n'i b'u nɔfɛ, ɲuman si kana to n'i b'u nɔfɛ. Mɔgɔ si kana i ka lagara feere ni diɲɛ nafolow la ani diɲɛ nafaw. O de fana filɛ ka sunnamɔgɔ caman talon k'u bɔ sunna kan. A bɛ karamɔgɔw la, a bɛ jama tɔw la tɛ, ni nafolo ni ni ɲumanya ye caman talon. Ni diɲɛ ye mun ye? Donc an bɛ min fɔ, kana taa salli ni bida mɔgɔw dɛ. Ni silamɛya masalaha t'a la, kana taa salli ni bida mɔgɔ ye, taa salli sunna misiriw kɔnɔ. Ahan. Ah? Ko mun ko ka kirisi da galanga camancɛ la? Hikima b'a la. Hikima tɛ tɛmɛ ciden labatoli kan. A hikima y'o de ka ciden ka ɲamarukan bato. Tuma min an ba Aisatu ɲininkara ko mun na ni muso bɛ kalo bɔ la, n'a seniyara, sun bɛ sara, salli tɛ sara, a ko ciden y'a yamaruya nin cogo de la. Ciden y'a yamaruya nin cogo de, o wasara hikima ye. Hari n'i ma hikima wɛrɛ dɔn, ni ciden de ko ten, ciden de ko nin ka kɛ, i ka ciden ladege, ka ciden ka yamarukan bato, hikima bɛɛ ye o de ye. O wasara hikima ye, hari n'i ma hikima wɛrɛ dɔn. Ah. Bon, ni mɔgɔ mɔgɔ y'a dɔn ko mɔgɔ dɔ ko ale bananen don, n'a sunna wagati bɛɛ a bɛ bana, u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Ni mɔgɔ mɔgɔ y'a dɔn i yɛrɛ la, ou bien dɔgɔtɔrɔw y'a yir'i la, bana min b'i la, i tɛ se k'a sun, i b'a bila, ni kɛnɛyara de i b'a sara. Ni bana min don hadamadenw ka dɔnni kɔnɔ, a tɛ se ka kɛnɛya, i tɛ se ka sun, i bɛ murebɔ kɛ. Ah. N ko ciden ka yamarukan wasara, ne tɛ n yɛrɛ bila fi kama wele fo de la. Ah. I ko mun? Bon, ko ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i ka jaka bɔ, e ye terrain dɔ san, i ye terrain wari di a tigi ma, terrain ma d'i ma fɔlɔ, n'i bɛ jaka jate, wari bɛ jate wa? Ni e ye terrain feerela de, e bɛ terrain minnu feere n'i ka marchandise de don, i b'a jaka bɔ. Mais n'i y'a sɔrɔ e bɛ terrain in feere ka mara de, ou bien k'a jɔ de, wari min donna terrain na, o jaka t'i kan. Mais ni e ka marchandise de ye terrain ninnu ye, han, terrain min ni ɛwa a wari min filɛ nin ye, a bɛ jate i kun. Mais ni marchandise tɛ, i b'a san k'a jɔ de, ou bien i b'a san k'a da sani ma fo ka s'a ma de, wari min donna terrain na, o jaka t'i kan. Han. Bon, ko ale ni sunna misiri bɛ komi kilo kelen ni tilancɛ, a bɛ tɛmɛ misiri dɔ de kan ka taa sunna misiri la, fɛn b'a kan o la wa? An b'a fɔ de, ka tɛmɛ misiri dɔ la ka taa sunna misiri la, cogoya fila de don. Fɔlɔ, wajibi yɛrɛ don i kan. N'i yɛrɛ y'a dɔn misiri min musiriki de bɛ min bɛ mɔgɔw la salila, ka bidiya yɛrɛ b'a labɔ silamɛya de kɔnɔ, kunu minnu bɛ bila mɔgɔw ɲɛ ka taa suw ka kaburuw la, ka taa jiyara la ye, ka kantigɛliw kɛ ye, ka dafalen kɛ suw ye, ou bien alimami ye mori gana de, a bɛ katimu gosi, ou bien a bɛ kolonfiliw de kɛ ka lajɛli kɛ mɔgɔw ye, jagoya i tɛmɛ nin ka de misiri min bɛ kilo kelen tilancɛ ka taa. N'i salira kɔfɛ, Ala mako t'i ka salli la, i ka salli tɛ mina. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bidiya la min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ, fulankafoya kunbaba, i ka tɛmɛ kɔ ye i ka wajibi de, i ka taa misiri wɛrɛ la. Hali ni misiri wɛrɛ tɛ yen pewu, salli ka so kɔnɔ, kana salli a kɔfɛ, i ka salli tɛ sa. Ale yɛrɛ bɛ salli min, Ala mako t'a la. Ni e sallira a kɔfɛ, i ka salli tɛ mina. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, min bɛ bidiya la, bidiya min m'a labɔ silamɛya kɔnɔ, ka doma ka farida farida kɔfɛ, n'u bɛ fatiya ta minnu kɛ, u bɛ farida fasa kɔfɛ, farida farila kɔfɛ, kelen bɛ dugawu kɛ, tɔw b'a fɔ amina, Ou bien olu a laada bɛ minnu bolo fajiri fajiri n'u bɛ kunutu kalan, fajiri kunutu, o de bɛ olu bolo, komi a bɛ maja malikaw dɔ bolo cogo min, fajiri fajiri bɛ kunutu kalan. Ninnu ye bidiyaw de ye. Mais bidiya minnu don, u m'a tigilamɔgɔ labɔ silamɛya kɔnɔ. Fasiga ni kabayira junubu de a b'a kan na. Nin sugu musahabu dɔ kanunen dɔ i bolo, tɛmɛ a kan i ka taa kilo kelen ni tilancɛ. Tɛmɛ a kan i ka taa kilo kelen ni tilancɛ, i kana salila kɔfɛ. Wajibi t'i kan nin tɛmɛli la dɛ, mais a kanunen don, tɛmɛ a kan. A fana bɛ bidiya minnu na, i kana dɛmɛ a ka bidiyaw la, parce que mɔgɔw dɔ filɛ, n'a bɛ bidiya misɛnw dɔ la, e faral'o kan. E fana ye mɔgɔ ye, i dɔnnen don ni dɔnni ye, i dɔnnen don ni karama ni magama ye, ani dɔnnen ni sunna matarafali ye. Ni e taara sali o bidiya mɔgɔ sugu kɔfɛ, i b'a ɲaga de. Fo mɔgɔw ka ninnu kɔlɔsi dɛ. N'i y'a ye sarafuw ko bidiya mɔgɔw kana salila kɔfɛ nin cogo la, ka sunna misiri to bolo, parce que e ka sali bidiya mɔgɔ dɔ kɔfɛ, a bɛ fanga de d'a ma. N'i y'a ye karisa bɛ salila nɔfɛ, o de y'a to ne fana bɛ taa sali, parce que karisa yɛrɛ bɛ sali. E b'a kɛ ka dɛmɛ, ka fanga de d'a ma. Donc tɛmɛ a kan i ka taa kilo kelen ni tilancɛ. Bon, nin tigilamɔgɔ min ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ, e bɛ salila kɔfɛ, ni sali yɔrɔ t'i bolo pewu, sunna misiri tɛ yen pewu, i bɛ yɔrɔ min, bon, i kana salila a kɔfɛ. O fana ka fisa i kelen ka sali. A ka bidiya junubu minnu filɛ nin ye, o b'a kan. Donc sali yɔrɔ de tɛ e bolo, i kana salila a kɔfɛ. E ka sali bɛ sa, a ka junubu b'a yɛrɛ la. Mais hari o yɛrɛ, n'i yɛrɛ y'a dɔn n'i ka sali a kɔfɛ, a b'a ɲaga de, sali ka so kɔnɔ. N'i ka sali a kɔfɛ, n'o b'a dɛmɛ de, ka barika de d'a ma, ka fanga de d'a ma a ka bidiya la, ka mɔgɔ caman marasa k'o fara ka bidiya in na, kana sali a kɔfɛ, parce que tiɲɛli b'i ka sali la a kɔfɛ nin yɔrɔ la. I ka sali a kɔfɛ nin, tiɲɛli b'a la, parce que a bɛ mɔgɔw marasa n'a ye, a ka bidiya, a ka jama bɛ caya e nɔfɛ. Donc o la, i kana kɛ sababu ye ka dɛmɛ. Bon, nin kuma ninnu, ne tɛ lesiri don ninnu na, ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i jɔlen bɛ kurusi dɔ i sen na, ko i ni fantanya tɛ fara. N tɛ, ewa, ewa, n tɛ lesiri to nin na. Ninnu ye kuma fuw de ye, lesiri tɛ ninnu na. Ala de bɛ mɔgɔ garijɛgɛ min garijɛgɛ y'a diya. Ala de bɛ mɔgɔ garijɛgɛ siri min garijɛgɛ sirili y'a diya. Hadamaden ka garijɛgɛli, i ka ewa sebaya n'i ka fantanya, o bɛ Ala ka latigɛ de kɔnɔ. O tɛ kulisi dɔ ni fɛn wɛrɛ bolo. Bon, ko dɔw ko olu ye ji sase feerela de ye, ni sunkalo sera u bɛ ji feere min kɛ, u bɛ junubu sɔrɔ a la wa? Sunkalo tile la, a haramuyara kɛnɛ kan dumuni tobila, ka dumuni tobi, ka dumuni feere kɛnɛ kan jamana kɔnɔ sunkalo tile la, a haramuyalen don. Ka jiw feere sunkalo tile la kɛnɛ kan sunkalo kɔnɔna la, sunkalo dɔgɔyali de don, sunkalo bonyabaliya de don, a tɛ bɛn. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a kɛ ka ji feere a ma, sun wajibilen b'a kan, a ma sun, e ye ji in feere a ma, a y'a min, a bɛ junubu sɔrɔ, a ɲɔgɔnna bɛ sabi ye. Mɔgɔ o mɔgɔ i b'a kɛ ka dumuni feere a ma, sunkalo sunni wajibira kan, darura t'a ra, wujura t'a ra, e ye dumuni feere a ma, a y'a dun, a bɛ junubu sɔrɔ, a ɲɔgɔnna b'i ye. Wala taawanu alal ismi wal udwan, a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la. Ni jamanaw tun ye silamɛ jamana ye, silamɛ sariya bɛ baara a kɔnɔ, sunkalo tile mumɛ a bɛ interdit de, dumuni tɛ ye kɛnɛ ma. N ko o de y'a to sunkalo bonya kama, dɔnnikɛbagaw dɔ ko hari e min ye taamaden ye, ni sun binna ka bɔ i kan, n'i bɛ taamadenya la, u ko tile tɔ la, n'i nana dugu kɔnɔ, i yɛrɛ mina. O tɛ fikihu la ko i k'i yɛrɛ mina tile tɔ la, n'i nana i ka dugu la, i k'i yɛrɛ mina tile tɔ la, i kana min, i kana dumuni kɛ, sunkalo hɔrɔma kosɔn, sunkalo bonya kosɔn. Dɔnnikɛbaaw dɔ bɛ nin kan, hali n'a y'a sɔrɔ kuma wɛrɛ bɛ min tɛ nin ye. Abudulayi bun Masudu ko ni sariya ye minni daga ye, wa tile kunfɔlɔ ye, a y'a la daga ye tile laban. Mais dɔnnikɛbaa minnu ko hari ni taamaden nana tile tɔ la a ka dugu kɔnɔ, ou bien muso sɛnɛyara ka bɔ a ka kalobɔ la tile tɔ kɔnɔ, ou bien banabagatɔ kɛnɛyara tile tɔ kɔnɔ, fugahaw dɔw ko i k'i yɛrɛ minɛ sunkalo bonya kosɔn. Dɔw ko ayi, yɛrɛ minɛ t'i kan, mais n'i bɛ min, i bɛ dumuni k'a ka kɛ dogo la, kana kɛ mɔgɔ ɲɛ na dɛ, a ka kɛ dogo la sunkalo bonyali kosɔn. Donc dumuni feereli, mijiw feereli jamana kɔnɔ tile fɛ sunkalo la, a tɛ bɛn dɛ. Ni silamɛya sariya bɛ gouvernement yɛrɛ de, wajibi bɛ gouvernement yɛrɛ de kan u k'a interdit ka mɔgɔw bala la. Dumuni kana feere tile fɛ, ji kana feere tile fɛ. Hari ujuratɔ min ni ujura b'i la, n'i bɛ min taa dogo yɔrɔ dɔ la, i ka min ni mɔgɔ ɲɛ t'i la. Ujuratɔ min ni ujura b'i la sunkalo la, ni dumuni dagara i ye, taa dumuni kɛ yɔrɔ la dogo la ni mɔgɔ ɲɛ t'i la, i bɛ dumuni kɛ o yɔrɔ la, mais kɛnɛ kan. Mais i b'o silama kelenw ni minnu b'u danbe ka t'o sunna kelen ma dɛ, olu yɛrɛ de bɛ mɔgɔw ta k'u bila u ka baara la. U yɛrɛ bɛ tayi ta ka tayi san k'a d'u ma, ka dumuni tobi k'a d'u ma. Ko ninnu tɛ sun, a b'u bila u ka baara la. Silama mun bɛ sun dɛ, a tɛ sɔn k'o bila a ka baara la, k'o tɛ se ka baara kɛ a ɲɛ ma parce que a suntɔ don. Minnu tɛ sun dɛ, o yɛrɛ de ka d'u ye k'u ta k'u bila baara la, ka tayi san u ye, ka dumuni san u ye sunkalo tile la. A tigi bɛ junubu junubu sɔrɔ, a ɲɔgɔnna bɛ sabi ye. Wala taawanu ala lisimi wal udwan. Saudiya filɛ, tile fɛ i tɛ dumuni ye, i tɛ ji ye, mɔgɔ si t'a feere ma. Hari o don ye nin fɔ yɔrɔ ɛwa dawudamu dɔw ko Alizeri kɔrɔ, Alizeri ya ko ale delila k'a kɛ Alizeri, ayi, ko Lajinɛ, Alahu alamu, k'olu taara voyage la, ko Lajinɛ fili kɔrɔ, k'olu taara voyage la sunkalo la tile fɛ. U bɔra Mali de ka taa ko sugu la, i ma se dumuni sɔrɔ ka sa. K'u taara bitigi kelen de la, hari o yɛrɛ o ye boîte sardine feere olu ma dogo de la. O yɛrɛ u y'a deli de dɛ, ko a ma sɔn. U y'a deli de, ko a ko sunkalo tile la olu tɛ fɛn feere, dumuni fɛn feere mɔgɔ ma, ko Lajinɛ kɔrɔ yan. Dɔw y'o fɔ n ye a don. Mali de b'a fɔ k'olu ye silama jamana ye dɛ, ko dɔnni jamana, mais i tɛ Ala sɔsɔ ɲɔ ɲalen sɔrɔ jamana si la k'i ja fari Ala la, k'i ja fari ala ka dina ka sariya ka Mali bɔ. N'olu de fana b'u la, an ye silama ye, Mali ye silama jamana ye, Mali ye dɔnni jamana ye, mais u ja farilen bɛ Ala sɔsɔ ni sariya sɔsɔli ma, i t'a sɔrɔ jamana si la. Ala k'an kisi k'an tanga. Ahan. O ni dépôt de b'a bolo, n'a yɛrɛ y'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ la, a bɛna ji ta aw bolo dépôt la, a bɛ taa feere tile de fɛ, a kana feere a ma, a y'a ka da tugu. A b'a fɔ su fɛ a bɛna ta. N'a yɛrɛ y'a dɔn min bɛna ta, a fana bɛ taa mara ye dɛ. Ni ewa tile binna de, sufɛla la a b'a feere mɔgɔ ma, donc a bɛ se ka feere o tigi ma. Mais a y'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ bɛna ta aw bolo ka taa feere tilegan de fɛ, a y'a ka da sɔgɔ, a kana feere a ma. Ala k'a tuma masala tɛ nin diinɛ la koyi. Nin diinɛ fo a ka fɔ a ɲɛ ma dɛ, fo a ka fɔ a ɲɛ ma dɛ. Min b'a kɛ i n'a kɛ, min t'a kɛ huja na jɔ i kan. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko an balimakɛ dɔ ka bɔ Abidjan, ko a ko ale ye iridu dɔ bila ale yɛrɛ kan, don o don a b'o iridu kɛ siɲɛ 1000. N'a tɛ se ka nin kɛ